Aa don se man go koyi. A fɔ denbajalasiri in selen tɛ nin ye. A fɔra a sera. Aa i jɔ ne ka n ka devis kɛ fɔlɔ k'a bila lebu ɲɛ. Walayi n'i ma sɔgɔmadafɛ fini cɔ denba fɔli yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen. Ee est-ce que denba fɔli an t'o kɛ légini ye? Awɔ an bɛ se k'o kɛ légini walima vaccin. Avec 25 000 francs seulement o bɛ se k'o gérer 25 000 francs. Brodé an k'o kɛ brodé Autriche sɔgɔmadafɛla ninnu na. U bɛ se k'o don ka taga mairie la. Autriche 75 000 b'ale sɔrɔ. Tilegan fɛ ne terimuso min nalen olu ka dumunikɛyɔrɔ ni n bɛ mɔgɔw servir n bɛ fini min fɛnɛ don bazin walima i ka wa kɛ bazin parce que i bɛ ye o wagatinin fɛnɛ na dɛ 20 000 b'o kɛ. A gɛlɛman yɔrɔ yɛrɛ wulada fɛ ne fasa da wagati ala n jɔrɔlen don fadenw ɲɛna ne bɛna fini min don n'a fɔra ko labɛli bɛna bɔ n bɛna demi min don lebu ka labɛli a y'a to ten sa walayi ko duman an t'o kɛ ordinateur ye cɔ bazin ka ordinateur sigi a kan an b'a commander ka bɔ yɔrɔ in na 200 000 an b'a commander ka bɔ Dubaï o ka ɲi. Jelimuso ne ka jelimuso minɛlen ani fɔlikɛlaw jelimuso ta bɛ se ka kɛ 40 000 b'o ban fɔlikɛlaw 20 000 caméraman 200 200 olu ta gérer olu ta man gɛlɛn walayi 200 b'o gérer ala a bɛɛ lajɛlen sisan sa 750 000 je crois kan ka belebeleba kala dɛ est ce que a man ca n'o ye yɛrɛ. Labɛn a ka di wa. Wala a ka di. Ni wariba b'i da yan bi dɛ. Ok fɛn a ma se wa kungo in ma se de. Kungo jumɛn. Walayi n ka denbajalasiri kɛ e. Aa awɔ. E fɛnɛ sa e man ka ɲinɛ o date ninnu kɔ sa. A bɛ kɛ cogo di kow ka ca o ka fɔ kow ka ca o. N tun bɛ devis yɛrɛ de kɛla sisan kɛ k'a bila e ɲɛ. Ɲɛ ɲɛ tɛ a man ca yɛrɛ n y'a nɔgɔya yɛrɛ de wagati ka gɛlɛn o. Cɛw fɛnɛ ka kow ka ca donc n sina ka sɔgɔmadafɛ brodé Autriche ani wula fɛ yɛrɛ n bɛna fini min don yɔrɔ kɔni n'a fɔra ko madame Lebo ne bɔtɔla ni demi fo ka kɛ koba de ye walasa jugu minnu bɛ naja don. Fo jugu dɔ ka bila k'a sɔrɔ mɔgɔ ma kuma a fɛ. Walayi n y'a kɛ ordinateur de u ka bazin dɔ bɛ yen. I t'a kɛ climatiseur de ye. Lebu sabali sa o tɛ fini tɔgɔ ye sa ordinateur in ye fini tɔgɔ de ye. Ayi komi ni jugu cayara funteni bɛ sɔn ka wuli ni. Ordinateur ka ɲi. Jelimuso n ka jelimuso min kan ka na an b'ale ta kɛ 40 000. O ni fɔlikɛlaw tɛ kelen ye. O ma 20 000 b'o ban caméraman ye 200 200 n y'a bɛɛ de f'i ɲɛna tan. Ka 40 000 di jelimuso ma ka fɔlikɛla wa caméraman 200. Olu ta man gɛlɛn sa. A bɛ kɛ ten ka kɔrɔ. Olu ta tɛ ye o an b'a di wagati min na olu ma a tɛ ye ka ɲɛ n'i dun bɛ jeli n'i bɛ faro tɛ i ma ye mɔgɔw b'u sigi f'u b'a kɔn. Ah la belle. Walayi ne yɛrɛ. Ah koba kɛ la belle. N hakili la 750 000 don. Mais a bɛ se ka kɛ a bɛ caya n'o ye. Yɔrɔ a man ca dɛ. Ayi ayi a man ca a man ca la belle. Walayi n b'i dɔn mɔgɔ min ye a man ca i bolo. 750 000. Ayiwa. Wa i b'a fɔ dɔrɔn lebo ɲɛna a b'a kɛ de hali suko ni dugujɛ t'a la. Walayi. La belle. Lebo. Ne minɛ tan. Ne minɛ. Ala ka furu ni si bɛn. Ne mɛn. I y'a mɛn. Passé ya. Passé. Lebo. Han. Kɔɲɔ don nin ye ne ka taxi passé ya ou bien jumɛn don. N'i ye taxi passé bɔ a la i b'i ka jelimuso sɔn k'i ka caméraman sɔn i y'a mɛn. Lebo! Lebo ye ne malo. Alahu akibaru. I 750 000 kungo la ka 2000 di ne ma ayi i b'a sɔrɔ a bɛ tulonkɛ de la. Lebo ye ne malo fadenw ɲɛna ka ban ne bɛ nin ko kɛ cogo di? N kɛlen ka n jigi da cɛ kan 2000. 2000. Alahu akibaru. Mɔgɔ man k'i jigi da cɛ kan. Ala ne bɛ nin den da jɔn kɔ la.